fo dante fali mun na cɛ fara muso kan denmisɛnnin makɔrɔba ni waati na an b'a fɔ aw bisimila musow ka gɛrɛ jamu kan o kɛnɛ kan o ye jamu ye min labɛnnen don Joliba TV ɲɛmaayaso fɛ a bɛ latɛmɛ aw ye tarata araba vendredi ani dimanche n'o ye mardi mercredi vendredi ani dimanche ye ni wagati na ni anw sigilen ye jamukan o kura kɛnɛ kan bi an bɛna baro kɛ an ka baro o ye min ye an ye fɛn dɔ lakɔlɔsi an ka furu kɔnɔ n'o kɛlen no gɛlɛyaba ye mɔgɔ bɛ k'u da di a kan dɔw yɛrɛ m'u da di a kan fiyewu ni o de ye fɔlɔ an tun b'a ye musow de b'a fɔ ko an ti denba sɔrɔ an t'a fɛ ka denba sɔrɔ furu kɔnɔ donc o yɛrɛ senfɛ muso dɔw yɛrɛ y'u dogo ka taa u yɛrɛw planifier ka sɔrɔ u cɛw ta kalama a kɛra gɛlɛyaw ni tɔɔrɔw ye mais bi o de contraire bɛ yen a inversé la de cɛw de b'a fɔ musow ye bi k'u tɛ den fɛ u tɛ den caman fɛ dɔw b'a fɔ u tɛ den yɛrɛ de fɛ dɔw b'a fɔ u tɛ den caman fɛ wa ni i fana y'i tulo gɛlɛya ka kɔnɔ ta kuma dɔw la a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de lase musow ma u ka furu kɔnɔ cɛ dɔw b'u ban den na dɔw yɛrɛ b'u ban u musow yɛrɛw la fana donc o ye fɛn min n'a kɛ bɛ ka anw tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la bi an y'a kanu ka baro kɛ ni o taabolo ninnu ye ayiwa min bɛ jamukan in lajɛ kɔrɔlen i b'a ye k'a fɔ an n'an kɔrɔkɛ bɛ na kuma caman nin ko ninnu kan ne kɔrɔkɛ Usumani Ayidara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bɛnkɛjan radio Kiledun ale bɛ yan nɔ ni wagati in na kɔrɔkɛ i ni wula Nani nam Ipate si Bifo a diyara n ye ka foli di n barokɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ amina yarabi i bisimila ayiwa Bɛnkɛjan o bɔlen kɔfɛ an ye chance ba de sɔrɔ bi kosɛbɛ ani muso belebeleba dɔ maliyɛn de don an bɛ wagati min na komi sisan baaraw senfɛ ale sigiyɔrɔ bɛnna Amérique jamanaw ma mais an bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye dɛ an bɛɛ bɛ nin milieu in kɔnɔ a yɛrɛ fana ye journaliste ye nka a ka di ne yɛrɛ ye k'a to ale yɛrɛ k'a présenter o de bɛ bɛn ne balimamuso i ni wula nse kɔni baasi tɛ yen an bɛ Ala tanu nse aw yɛrɛ dun alhamdulillah diyara n ye nse ayiwa komi i y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ Mariam Traoré peut-être kan fɛ mɔgɔ caman bɛna se k'an dɔn ne ye kunnafoni sɛnsɛnna ye n bɛ baara kɛ américain ka télé ni radio so la min bɛ wele ko Voix de l'Amérique ni a jabalaba yɛrɛ bɛ Washington DC nka n bɛ aw fɛ yan sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a diyara n ye i bisimila nin diyara n ye kosɛbɛ ni ne fɔra o n'i taara jamana kɔ kan ni waati sera i kana bɔ faso la n'i nana bɔ faso la fana i k'i nɔ bila o fana ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ an y'i sɔrɔ an ka plateau kan bi a diyara n ye kojugu i bisimila ayiwa o bɔlen kɔfɛ a la anw ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ tilaniw kɛra bɛɛ n'i ka bara kuma dɔw la n'i ye kumatigiw ta n'i ye ɲamakalaw jate minɛ n'i ye jeliw fɔ i b'a ye i da bɛ se mɔgɔ minnu ma olu ye finɛw ye o n'a ɲɔgɔnna camanbaw ne ka jate tɛ dɛ korogafuga labɛnw cogoyaw de don an ka wele sera an balimakɛ dɔ ma n'o ye finɛ ye ni y'an ka jamana ta k'a lajɛ taabolo de don bɛɛ n'i ka bara i mana kuma cogo cogo n'i ma kumatigi wele a ma ɲɛnabɔ dɛ an ka wele sera an balima dɔ ma n'o ye finɛ fa ye an bɛna kuma da yɛrɛ ma ne ye Mamari Kamara ye ka bɔ Segu Dugunikɔrɔ ne ye finɛjigi den ye ani finɛ Moribo Kamara ani finɛ Seiba ani finɛ Baɲini olu den ye d'accord n yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn bi Bamakɔ Yirimajɔ ma d'accord Ala na Ala kira sɔnna o diyara n ye i bisimila saha ayiwa an y'aw wele baasi tɛ i b'a fɔ n ye thème annoncé cogoya min na an y'a kɔlɔsi k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya sur gɛlɛya an bɛ se k'a bɛɛ fɔ mais don dɔw la an bɛ dɔw ta ka na n'o ye an bɛ se ka hakilinaw falen falen cogoya min na bi an b'a fɛ ka baro kɛ waleya kan waleya min ni mɔgɔw dadelen don a kan nka gɛlɛya de don surtout musow an tun b'a ye fɔlɔ muso de bɛ a fɔ ko n tɛ fɛ ka den caman wolo fo o yɛrɛ dɔ kɛra kɛlɛ ye gɛlɛyaw yɛrɛ ye fo musow b'u dɛn ka taa u planifier mais bi dutigi cɛ yɛrɛ de b'a fɔ n t'i den fɛ a da la koyi n t'i den fɛ bi n t'a fɛ sini o yɛrɛ ka ɲi o ni min y'a f'i ye k'a tɛ den fɛ o ka ɲi mais dɔw bɛ yen u b'u da di a kan ni a y'i sɔrɔ waati min na u bɛ ban i la a dɔw bɛ yen u bɛ i kɛlɛ yɛrɛ de fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u y'i kɛlɛ u bɛ ban i la u bɛ ban den na u bɛ taa k'i da i to o cogoya kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu tɛ mankan bɔ u bɛ tunun de i bɛ bali k'u talen de sufɛ
parce que u y'a yira k'a fɔ ko den caman b'a man di u ye ayiwa mun de bɛ se ka na ni waleya in ye bari anw t'o faamuya dɛ ne kɔrɔkɛ i bisimila ne bɛ kuma in kun fɔlɔ de mais k'a datigɛ bari ne ma nin faamuya dɛ mun de bɛ se ka taa to mɔgɔninfin bɛ se ka ban i jeli la ta nin cogoya in na kanu tɛ fɔ furu hali a kanulama yɛrɛ ma bɛn kuma tɛ o furulama ma Nandi ala k'an bɛɛ sɔrɔ amina yarabi Nandi ɲɛnama yɛrɛ de gɛlɛyara kojugu ko in bɛ nin ka kɛ jigilatigɛ de an bolo kosɛbɛ nka a bɛ kɛ cogo di an tɛ se k'a dabila n y'o f'i ɲɛna yan ka kɔrɔ n ko i ka émission ye école de ye mɔgɔw hakili tɛ se fɛn minnu ma e de bɛ na n'a kumaw ye yan donc émission ye école de ye ni mɔgɔ caman i sera k'i sɛbɛ don a ma i bɛ ko caman faamu parce que an ye sujet caman fɔ yan dɛ mɔgɔw hakili bɛ bɔ fɛn minnu kan an b'a caman fɔ yan dɛ Nandi ko in kɛra jigilatigɛ de ye parce que i da to kuma min na sisan fɔlɔ an tun b'a ye muso kunda de u de k'a i bɛ cɛw ni muso kuma bɛɛ u bɛ ɲɔgɔn sama u bɛ taa furuboloma fɛ yen a y'a den ka alimɛtini kɛ n t'a kalama ou bien n taara nin furakisɛ de bɔ a bolo a t'a fɛ ka den wolo mais sisan c'est le contraire anw minnu ye régulateurs sociaux ye an ye doléance caman sɔrɔ nin ko in na cɛ caman ni muso caman de bɛ ɲɔgɔn na bi muso b'a fɔ cɛ ko ne ye den wolo a bɛ n gɛn ou bien ne ye den wolo a bɛ n furu sa a tɛ denko la a bɛ tan a bɛ tan donc yɔrɔ kɔni ko kɛra contraire de ale kɔni dabali balen yɛrɛ de don ko in na hadamadenya hakili ma ni ko nana kuma o kuma i fana de b'i sigi k'i hakili bɔ i b'a fɔ an filɛ ka min ɲɔgɔn na kɛ anw fana y'a essayer ka ɲɛɲiniw kɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ mun de bɛ ka na ni nin ko in ye jamana bɛɛ ni a réalité don dɔw ta bɛ se ka kɛ système ye mais anw ta ye nani ko kura de bilalen bɛ ko ninnu na ko kura o ye ko kura sugu jumɛn ye nani danaya de tɛ furu kɔnɔ bi danaya de tɛ furu kɔnɔ bi fo ka taa se denko yɔrɔ ma awɔ n bɛ na n'a ye parce que danaya ye den dɔ de wolo o den tɔgɔ ko kanu kanu o de bɛ na ni denko in ye o i ka denko in diyaw ni fɛnw sɔrɔ kanu de bɛ na ni o ye mais ni danaya tɛ yen kanu bɛ dun c'est vrai danaya de tɛ furu kɔnɔ bi donc danaya bannen kɔ o ye kanu minɛ o y'a kantigɛ a bɛɛ kelen bɛ ɲɔgɔn kan de bɔn sen kan bɔn kun kan pati kolonbaji an bɛ ɲɔgɔn kan an man di kanu de t'an ka furu kɔnɔ bi Nandi ko in yɛrɛ gɛlɛman bɛɛ filɛ nin ye donc cɛw de bɛ k'a fɔ bi yanni nin kana den caman ne nin yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn faamu cogo min na n tɛna sɔn a ka den wolo fɔlɔ parce que ne dalen t'a la ni nin ka jɛ bɛ laban bon e dalen t'a la ni i ni nin ka jɛ n'a bɛ laban mais est ce que cɛw b'a dɔn ko aw fana ka comportement dɔ de fana b'a to musow bɛ danayabaliya yira aw la ayi non Nani o tɛ danaya ye n y'o de f'i ɲɛna kanu tɛ yen kanu yɛrɛ de tɛ furu ninnu kɔnɔ bi quoi o fana olu fana y'a damana débat wɛrɛ de ye mais kanu yɛrɛ tɛ furu ninnu kɔnɔ bi furu ninnu kɔni bi a bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ fɛn na i b'a sɔrɔ a ni sɔgɔma ni ɲɛguma bana bɔ a la bɛɛ n'i ka téléphone sigilen bɛ a bɛ tan furu min bɛ yen bi ko diya b'a kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ Nani e ma ye kɔsa in na an ye thème sigi ko muso bɛ se k'a cɛ dusukun minɛ cogo min na o bɛɛ tun ye de solution ka se ka sɔrɔ ko ninnu na parce que mɔgɔ min yɛrɛ yeli bɛ e dekun e t'a fɛ tigi ka den wolo ye o parce que a b'e kunna de n'a ye den wolo a tɔ de bɛ na sinsin bon k'a c'est comme ça furu kun ye mun ye sisan a ka dabila furu a kana kɛ dɔrɔn bien o fana tɛ se ka kɛ o o fana tɛ se ka kɛ o mais an bɛ taa ni o de kama Guy ma n ko in ye jigilatigɛ de ye ko in ye jigilatigɛ de ye f'an ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ kanu de ka se ka na furu kɔnɔ cɛw danaya ka se ka don cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ walasa sigi ka se ka diya so ni kanu bɔra fɛn kɔnɔ Nani i ye fɛn fɛn kanu i b'o kɛ i seko n'i damayira la wa i ye fɛn fɛn kanu i bɛ jɛ ko dɔ kɔ o la mais i ma fɛn fɛn kanu o mana tɔɔrɔ ko fɛn k'i la a b'i tɔɔrɔ m'a dɔn n'i bɛ ka n ka kuma in faamu donc danaya bannen furu kɔnɔ a ye kanu dun kanu tɛ yen tuguni cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn kan u tɛ
mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na donc cɛ yɛrɛ ɲɛ mana muso ye dɔrɔn a bɛ énervé i mana mɔgɔ min ye i bɛ énervé mais pourquoi tout ça awɔ i mana mɔgɔ min ye i bɛ énervé n bɛ ka société kɔnɔna kumaw de f'i ye n bɛna mɔgɔ ye donc a da sɔn o ka den wɛrɛ wolo parce que i b'a fɔ ni den i bɛna den wolo an tɛna ɲɛ a la bɛɛ sigilen bɛ c'est à dire peut-être de kan frigo kɔrɔsan n ka branché fɔlɔ k'a lajɛ ni a bɛ ji bɔ cɛw yɛrɛ dɔw b'a fɔ yɛrɛ ko n'i ye segu la n'a ye muso furu u ka temps dɔ ta temps d'observation kɛ k'a lajɛ fɔlɔ est ce que ne nin bɛna ɲɛ a la wa. a bɛna fɔ fɔlɔ muso kalalenbaw fana tun b'a fɔ ten ni n furula il me faut 2-3 ans sinon 4 ans pour que n ka den sɔrɔ. n ka cɛ observé. o de don mais maintenant c'est le contraire. cɛw de fana bɛ n'o système ye. voilà ne nin an tɛna ɲɛ parce que tout simplement a bɛ segin ka taa n'an ye an ka kuma kɔrɔlenw de la. nani an ka casting kɛcogoyaw de man ɲi o. ni casting ko in don o don a bɛ na. sinon fɔlɔ ta in ni o kun a b'a sɔrɔ muso min bɛ e bolo o dɔnnen don o. n m'a f'i ye n ko fɔlɔ mariage kun ye mariage proximité de ye. donc min bɛ e bolo o kun dɔnnen don quoi. min y'a d'e ma o tilala o étudier la k'o ban donc o dɔnnen don. est-ce que mais sisan ta ninnu a ye ɲɔgɔn ye réseaux sociaux kan ou bien a ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ ka yɔrɔ dɔ la tile kelen tile fila kɛra furu ye foyi tɛ foyi dɔn aw ni ɲɔgɔn cɛ foyi t'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw mana sigi daminɛ sɔn min sɔrɔ ka bɔ. mais sisan ne kɔrɔkɛ degun min bɛ yen nɔ est ce que e dara la k'a fɔ ko an bɛ se ka segin komi fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min na est ce que a bɛ se ka kɛ ten pour que dɔ ka bɔ problème la. bon i dontɔ i ye kuma dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔ ko kurukanfuga ye tilali kɛ Nani n bɛ deli ka kuma in fɔ n bɛ sigi kuma in kan Nani ni politique mɔgɔ fɛn o fɛn kurukanfuga ta k'a k'i ka politique de société i ka fanga bɛ ɲɛ i bolo. ok d'accord. n m'a f'i ɲɛna don o don jamana bɛɛ n'a réalité don anw ka jamana in kɔnɔ yan anw bɛ yɔrɔ min na an bɛ environnement min na kurukanfuga ye an ka jamana in dilan k'a bila yɔrɔ min na a tɛ se ka tɛmɛ o kan Nani n'i y'a bɔ o kɔnɔ dɔrɔn lafiya tɛ yen donc ni ko kɛra o cogoya ye yɔrɔ a kɛra jigilatigɛ ye donc cɛ b'a fɔ de i jɔ est ce que ne nin bɛna ɲɛ a la fɔlɔ parce que furu kɛlen bɛɛ bɛ ka bɛɛ sɔn dɔn i ni muso bɛ san 10 kɛ kanu na cɛ a tɛ jogo dɔ yɛrɛ fana t'a jogo dɔn an bɛɛ tɛmɛr'o siraw fɛ i b'a sɔrɔ i bɛ taa muso dɔ yɛrɛ fɛ tellement sigati kasa ni fɛn ka go depuis 18 heures i bɛ sigati min dabila i bɛ taa suɲɛmusa 400 k'o ɲimi k'i jogo dilan a kasa kana dɔn k'o dogo don i ka so kɔnɔ tuma min mais n'aw donna da in sɛbɛn de la jogo jogo b'i la a b'a dɔn n'i bɛ sunɔgɔ i bɛ gɔrɔntɔn gɔrɔ a b'o dɔn i datɔ i sen bɛ taa in fɛ a b'o dɔn i datɔ nin bɛ taa in fɛ a b'o dɔn i b'a sɔrɔ o si man di ale ye mais a t'o si dɔn n'a ma don furu kɔnɔ c'est vrai donc olu bɛɛ nalen kuma na n'a donna furu kɔnɔ kuma na de a bɛ sɔrɔ ka na ɲɔgɔn jogo ni fɛnw dɔn donc pour que ka bɔ kuma la dakurunya kelen dɔrɔn de kuma in jaabi ye Nani kanu nin tɛ furu kɔnɔ bi donc ni kanu tɛ furu kɔnɔ i ma fɛn min kanu o ka production k'i ye o man di ye o kɔni o tɛ diya ye ale e ka émission min ma diya rediffusion ka to ka kɛ a man di ye o mais min jara o rediffusion ka kɛ don o don o ka di ye o voilà donc kanu tɛ yen kanu de tɛ yen an bɛ fɛɛrɛ de kɛ kanu ka se ka dilan ka na furu kɔnɔ kanu de tɛ furu kɔnɔ bi ok an bɛ tila ka segin ka na ni kanu ko kuma ye sisan an bɛna Mariam fan fɛ Mariam hali ni tagamana i ye yen réalité dɔn a b'a sɔrɔ i bɛ dɔɔni fana kalamaya na i taara k'a to cogoya min na dɛ a bɛ ten bi n'a man jugu n'a ye a ma nɔgɔya Mariam e bolo mun de bɛ cɛ bila k'a fɔ ko i furumuso kanumuso tɛ dɛ furumuso o lajɔlen e k'i ban parce que i y'a fɔ k'a fɔ k'i tɛ den fɛ e bolo mun de bɛ cɛw bila a la de. ayiwa bisimila kuma in kɔnɔ ka dun dɔɔni kosɛbɛ bon ni ko n ko n bɛ kuma ta ni n yɛrɛ ka faamuyali ye ne bolo mara de tɛ so tugun parce que fɔlɔ an ye an mɔmusow an dala kuma tɛ an faw n'an baw olu ka furu kɛra cogo min na fa denmuso o de bɛ ne ye n fa den ye n fa terikɛ denkɛ ne bɛ ɲini ka d'o ma furu la walima i bɛ bɔ ekɔliso la kuma dɔ i bɛ na so kɔnɔ a bɛ fɔ ko ko karisa i kɔrɔkɛ walima i kɔrɔmuso kari masina ka furu ye nin don ye a tɛ cɛ dɔn peut-être a b'a ye carré kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn dɔn sigiɲɔgɔnya la mais foyi wɛrɛ tɛ yen
an balimakɛ y'a fɔ cogo min na a ko tɔ kɛra réseaux sociaux ye ne t'i fa dɔn n t'i ba dɔn i bɛ quartier min na n t'o dɔn fɛn min b'i ka passé la n t'o dɔn yala Umaru bɛ Mariam Traoré fɛ Umaru de la ka kaso kɛ wa Mariam t'o ɲini k'o dɔn fɛn min bɛ yira réseaux sociaux la ce n'est que de l'illusion foyi wɛrɛ t'a kɔfɛ ni tout est virtuel la ne mɔ donc ne bɛ nin kolen jɛlen a ye vie min traversé ka se a sigiyɔrɔ in na ne t'o dɔn an fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ bɛ se ka k'o misaliya dɔ ye bɛɛ bɛ Facebook kan an bɛɛ bɛ Instagram ni Snapchat ni TikTok kan n'i ye muso pɛntirilen ye walima ka cɛ dɔ kolen jɛlen parilen ye fɛn min b'a kɔfɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye background kɔ est-ce que a siyɔrɔ don non furu bɛ ɲini réseau de kan sisan furu bɛ ɲini yen nɔ de ayiwa ni furu fɛn min sirila bɛɛ da kan fa tɛ yen ba tɛ yen ne ye nin bolo minɛ ka na so n ko ni nin kunkolo tɛ cɛ min da la ne t'o la ni n taara kaso fɛn fɛn mana bɔ yen c'est à prendre ou à laisser n bɛ sigi a kɔrɔ ou bien n bɛ taa foyi tɛ bɔ yen i bɛ se ka na i y'a faamu wa bon furu minnu sigilen don o kan ani yani ne n'ale ka furu ne t'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ den fɛ o a kelen don ka pacte dɔ de signé ni jinɛw cɛ wa min b'a bali k'a tɛ den fɛ maa t'a si dɔn voilà parce que a kana ɲinɛ o yɔrɔw fɛnɛ kɔ yan an ka farafinna tabiyaw de ye mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u kelen don ka bɛnkan de kɛ fan wɛrɛ fɛ a bɛ se ka muso furu a bɛ se ka nafoloba sɔrɔ a bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ nisɔndiya mais a tɛ den fɛ o caman de b'an ka société kɔnɔ o dun fana tɛ f'i ye muso fo ka diɲɛ o tɛ se ka fɔ dɛ a b'o cogo de la o ne donn'o la ni bɛnkɛjan ko ayi k'a tɛ den fɛ ne dun ko n bɛ fɛ ka famille de fonder ne dun ye famille fonder a bɛ jouer ale ka ɲɛnamaya kan a bɛ jouer a ka sɔrɔ kan a bɛ jouer a ka tɔgɔ kan a bɛ jouer a ka dawula kan déjà hakilinataw tɛ kelen ye yɛrɛ de a bɛ taa dɛ diamétralement opposé voilà donc a bɛ obligé ka taa ne de bɛ den fɛ mais fɛn dɔ b'ale bolo ale tɛ se ka min bɔ a da kɔnɔ k'o fɔ ne ye o barrière bɛ yen parce que ale kelen don ka Fatumata Jan ta yɔrɔ dɔ in na ye i y'a faamu wa donc a tɛ se ka ɲa bɛnkan min b'ale n'o cɛ n bɛ fɛn bɛɛ d'i ma mais i tɛ den sɔrɔ aw kana ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ dɛ tiɲɛ de don o y'an ka Mali ta tiɲɛ de don an ka Mali voilà kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali tabiyaba dɔ ye bon n'i y'a ta fan wɛrɛ fɛnɛ fɛ cɛw démissionnera caman de bɛ minnu tɛ nasɔngɔ da dɔn u tɛ nasɔngɔ bɔ fɛ muso kɔni bɛ den wolo i ta de y'a bɛɛ ye den mana bana musow de b'a furakɛ den ka école ta fɛn misɛnninw musow de b'a kɛ an caman ta a bɛ fɔ de ye i ta ka bɔ ne la tɛ n bolo i ka wariko kuma ka ca donc yɔrɔ dɔ la mɔgɔ min tɛ se hali ka nasɔngɔ yɛrɛ ɲuman dafalen di suman ka tobi ka don daga la den kelen fila saba naani duuru o b'o ladon cogo di ka gɛlɛn an musow fan fɛnɛ kan ka o yɔrɔnin jateminɛ a tɛ k'a fɔ k'a ka ɲi parce que n'i y'an ka tabiyaw lajɛ denbayatigiyaba de ka di farafin ye n'i y'an ka diinɛw lajɛ chrétien diinɛ fara farafin diinɛ kan ala m'a sɛbɛn yɔrɔ silamɛ diinɛ kan ala m'a sɛbɛn yɔrɔ si ko ka dan sigi den na mais sigiyɔrɔw ni waati gɛlɛyaw cogoyaw bɛ se ka yɛlɛma dɔ don ko la par exemple ne bɛ dugu min na a tɛ anw arranger den caman sɔrɔli tɛ anw arranger kɔgɔji kɔfɛ fa bɛ baara la ba bɛ baara la depuis fajiri n'i wulila k'o seli i bɛ t'o ɲɛbɔ i bɛ taa ale yɔrɔ min na i bɛ taa fajiri yɛrɛ seli den bɛ di den laminɛla ma sɔgɔma fo fitiri aw tɛ ɲɔgɔn ye dugu min sigicogo ye den kelen fila saba naani duuru i b'a bila min et puis den ninnu dun a dun bɛ sara de a bɛ sara anw yɛrɛ fɛ yen den bɛɛ ladon a bɛ sara semaine kɔnɔ juma o juma i bɛ den laminɛla ka wari bɔ k'a d'a ma ni den kelen don o bɛ tɛmɛ fila don o bɛ tɛmɛ mais saba naani duuru fo ka caya ɲininkali b'a kɔfɛ dɛ ɲininkali b'a kɔfɛ nka o n'a ta an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen minnu n b'a fɛ i ka explication dɔɔni di o yɔrɔ la parce que n'i y'o fɔ bɛɛ t'a faamuya an bɛ an balima marakaw ye ani maninkaw ne yɛrɛ somɔgɔw olu caman bɛ yen nɔ den caman b'u bolo yen nɔ dɛ ni e y'a fɔ tan tɔ dɔ b'a fɔ ko pourtant ko ne dun bɛ mɔgɔ dɔn yen nɔ ko den caman b'u bolo yen nɔ mais cogoya jumɛn bɛ a la ni e bɔra k'a fɔ sisan ko den ninnu bɛ mara i b'a dɔn nanzarala taabolow ni farafinna tɛ kelen ye c'est vrai par exemple ni ko n bɛ misali ta n yɛrɛ bɛ min ye n ye min dɔn ani ne yɛrɛ bɛ ka vie cogo min na yen ko taabolo a ka jan i ko jɛgɛjala ni baji mɔgɔ min bɛ yen baara kɔnɔna la i ka sɔrɔ man ca san kɔnɔ den caman b'i bolo Faransi comme États-Unis gouvernement b'i dɛmɛ ka nafolo dɔ d'i ma Faransi u b'a wele ko allocation familiale anw fɛ yen an ko a ma angilɛkan na ko food stamps kasi b'a la dɔw wɛrɛ bɛ yen o bɛ di o tɛ don foyi wɛrɛ la dumuni kɔ bon ni den b'i bolo den hakɛ ka ca cogo min na i ka sɔrɔta bɛ bonya bon ala ye
garijɛgɛ di anw minnu ma ka nanzara kalan kɛ ka nanzara baara sɔrɔ ko an bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ min bɛ se ka an nafa ka ni ka ko dɔ kɛ a bɛ tigɛ ka bɔ anw de kun k'a di dɔ ninnu ma donc anw tɛ se k'a sɔrɔ. D'accord. Donc a bɛ i n'a fɔ minnu tɛ fonctionnaire ye olu de bɛ allocation in sɔrɔ. San sɔrɔ fonctionnaire yɛrɛ dɔrɔn tɛ i b'a sɔrɔ butigi bɛ dɔw bolo i b'a sɔrɔ business wɛrɛ bɛ dɔw bolo mais san kɔnɔ i bɛ revenu min sɔrɔ i bɛ nafolo min sɔrɔ ka daminɛ janvier la ka se février ma o jate de dɔɔnin don o jate min dɔɔnin don n'o sera hakɛ dɔ ma e tɛ se k'a fosi sɔrɔ. D'accord. Furakɛli tɛ se ka d'e ma fu wari min bɛ di denw mana caya walasa i ka se k'i musaka kɛ o tɛ di. A bɛna fɔ mɔgɔ min bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ kosɛbɛ yen nɔ wari ninnu tɛ di olu ma donc minnu tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ n'u b'u débrouiller a bɛ tigɛ anw kun ka di aw minnu bɛ se aw yɛrɛ kɔrɔ ka di o ma d'accord donc nin yɔrɔ faamuyala an y'a faamu c'est pourquoi an bɛ ka boli ka taa ne yɛrɛ bɛ nalen yan an bɛ k'i kun an bɛ ne kɔrɔkɛ ne bɛ taa kɔgɔji sanfɛ bari n'o de b'a la wa ni n taara yen nɔ kalo kɔnɔntɔn n'i y'a f'i ye n ko den dɔrɔn sɔrɔla i kana kuma dɛ. Bon nun na min fɛnɛ kɛlɛ min b'o ko in fɛnɛ nɔfɛ i b'o dɔn dɛ kɛlɛ in fɛnɛ b'o dɔrɔn o ko in nɔfɛ i b'o dɔn kɛlɛ wɛrɛ ma furu bɛ ka sa don o don ne ma fɛn na ko foyi tɛ kɛlɛ fila de bɛ kɔgɔji kɔfɛ wariko kɛlɛ dilanko kɛlɛ lamɛnbagaw k'a kɛ to waji na fila tɛ ka ɲɛ o kɛlɛ de bɛ wariko yɛrɛ o de ka jugu cɛ b'a bila i kunna ko muso de don k'a bɛ cɛlasigi la muso tatɔ a somɔgɔw y'a fɔ a ye ko ayiwa jɛnɛba bilen i yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la i taara ka min to yen i yɛrɛ ɲɛ b'a la i yɛrɛ b'a dɔn maramu filɛ ka so min jɔ ɲɔgɔn jɔ ka so nin i ɲɛ b'a la maramu taara sɛbɛ de kɛ i ye n ka di koyi ni i b'a dɔn i bɛ sɔrɔ kɛ den wolo de la an bɛ taa wolo an ye farafinw ye dɛ an t'a faamuya problème ye min ye cɛ o muso n'i taara fɔ ka dɔ de kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ bon o de y'an ka yɔrɔ ninnu fiɲɛ ye muso o muso n'i taara n'i tora ten k'e tɛ foyi kɛ ko cɛ k'i ta n m'a fɔ marakaw t'a kɛ dɛ mais a laban n'i ma farati furu bɛ sa dɛ ka ji sɔngɔ da cɛ kun ka dumuni sɔngɔ da kun ka so sara da kun ka courant sara da kun ka mobili assurance sara ka essence san ka denw ka assurance assuré hali warimisɛnnin min bɛ d'e ma e yɛrɛ k'o bila i kun ko cɛ k'o sɔrɔ k'o d'i ma sɔrɔ kelen pe de b'a ye a bɛ gɛlɛya o fana i bɛ kɛ fiɲɛ ye kuma dɔn an musolakaw an bɛ fujunu k'a fɔ u nana n'a ye ka n'an filɛ an tɛ foyi la. D'accord an ye o yɔrɔ faamuya an bɛna Funɛfa nɔfɛ ne ye question posé u bɛɛ kunna bɛɛ y'a faamuya bɛɛ y'a jaabi n'u ka jaabili ye mais je n'ai pas été satisfait e bolo an bɛ don min na komi bi mun de bɛ dutigi bila ka ban a yɛrɛ jeli la furu yɛrɛ la koyi bɛɛ ɲɛnɛ muso min furulen don i t'a kanuko kalama i t'a ka tulonkɛ kalama o ka lajɔ tandis que an ka mɔgɔkɔrɔba b'a fɔ ko den garisɛgɛ de ko ala sɔn de don o n'a ta o ta mun de bɛ cɛw bila ka muruti o kelen ma bari a dɔw bɛ yen o bɛ taa k'i to yɛrɛ de ni den yɛrɛ to i lajɔlen yɛrɛ o bɛ to i t'o cogoya yɛrɛ dɔn jango i k'a fɔ k'u ka dépense kɛ mun kelen jɔnjɔn de bɛ se ka sɔrɔ cɛw bolo daluya la ka nin fɔ anw ye an m'a faamuya. Alhamdulillah i ka ɲininkali diyara n ye kuma ye kelen dɔrɔn de ye quoi n'i ma tiɲɛ fɔ i bɛ nkalon fɔ. Tiɲɛ don. Furu a ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka maakɔrɔbaw b'a fɔ kunun kana se bi ma ni maa ma fɛn min fɔ i siribaw ye fɔkundi fɔnibaw ye quoi depuis siri yɔrɔ la i kan ka min fɔ o bɛ fɔ yen de mais a bilakun tɛ k'i foni yɔrɔ kɔnɔ k'i b'a fɔ ye. Tiɲɛ don. Depuis furu daminɛtɔ ni a bɛnna kumakan min kan o de kan ka lawaleya fo ka se ala ka wele d'u ma quoi i da jɔra denko kuma min na sisan furu sisi fɔlɔ o ye kanu de ye n'a fɔ sirifekɛ y'a fɔ cogo min na a sisi fɔlɔ ye kanu ye quoi nka nin kuma in bɛnka o de ye ko in yɛrɛ titiri ye quoi i ye muso furu ka na n'a y'i ka so a kanu de b'i la o n'a kanu t'i la i t'a furu furu kɛlen kɔ kanu yɛrɛ bɛ yen nɔ bilen tugun yɛrɛ ayiwa
kanu dugukolo in sanfɛ kanu tɛ se ka ban quoi parce que diɲɛ kunu fo bi an bɛ sira o sira kan a si tɛ sira kura ye o a bɛɛ ye ko kɔrɔ de ye quoi an b'o sira kelen de ka k'o lawaleya quoi mais bɛɛ n'i ka hakili la bɛɛ n'i ka faamu quoi ne ye min faamu i ka kuma in na muso kelen ka garijɛgɛ sɔrɔ a cɛ fɛ sisan donc den sɔrɔlen kɔfɛ cɛ k'a fɔ k'ale tɛ den fɛ i ka kuma t'o de nɔ wa awɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'i ka taa kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ na yɔrɔ den sɔrɔlen ko sisan cɛ k'a fɔ k'ale tɛ den fɛ bon den a y'a sɔrɔ den fɛ ale tɛ yan voilà a yɛrɛ joli tɛ wa a joli don parce que kuma ni kuma ma ɲɛ k'a bɛ fɔ i man ka nɔgɔ to a la quoi i kana nɔgɔ to a la fɔ voilà i b'a bɛɛ de fɔ i bɛ min dɔn a la parce que adamaden i m'a kuma togo togo i bɛ da i ka dɔnta la quoi awɔ n'i bɔra o kɔnɔ dɔrɔn i bɛ don fili kɔnɔ n bɛ min dɔn a la n bɛ o fɔ ni a y'a sɔrɔ ko cɛ in k'a bɛ ala dɔn k'a b'a kira dɔn a b'a yɛrɛ danbe dɔn i yɛrɛ joli ka ban o la o kɔfɛ ka tila ka so bila muso ye fo ka se k'i bɛ taa ma cɛ tɔgɔ de b'i la cɛ jɔyɔrɔ ye min ye i m'o fɔ o i m'o fɔ muso ye fɛnba de ye muso ye fɛnba de ye ala fɛ ala ye muso fɔ fo siɲɛ 4 a 5nan de ye cɛ fɔ ye donc i b'a dɔn muso ka bon quoi a bɛ n'a fɔ ni ji kalayara fo jumɛn bɛ se k'a suma sisan jisuma olu fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye quoi mais jigɛla fila tɛ se ka ɲɔgɔn jogin muso kɔni n kan ka sabali muso kan ka kɛ dugukolo yɛrɛ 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 de nka n bɛna ni waati min ye sisan nani ne kɛmɛ file ye e kɛmɛ file ye donc a bɛna biri don dɔ la sisan n ka gɛlɛn parce que yɔrɔ n'o gɛlɛyara o tɛ se ka kɛ o diɲɛ kunu ko fo bi du a jɔbaa ye cɛ ye mais du kɔlɔsiba ani dutigi o ye muso de ye ni ko dutigi mun na parce que cɛ bɛ bɔ de muso de bɛ to du kɔnɔ donc ale de bɛ du kɔlɔsi fɛn fɛn kan ka kɛ a bɛɛ de bɛ to ale ka bolo kan cɛ bɛ bɔ ka taa kɛnɛ ma nka ni a y'a sɔrɔ muso fana ye baarakɛla ye i n'a fɔ a bɛ bɔ i n'a fɔ cɛ fana bɛ bɔ cogo min na o fana y'a dama kuma ye quoi komi i ka baabu in bɛ kuma kelen pewu de kan ni o ye banni yɔrɔ ye ne kɔni n ka yeli ni n ka faamuya la cɛ minnu bɛ nin mara mɔdeli kɛ tan nɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ c'est à dire que cɛya tɔgɔ de bɛ u la sinon cɛ dafalen yɛrɛ o tɛ quoi d'accord an y'o yɔrɔ faamuya n bɛna n kɔrɔkɛ nɔfɛ ne kɔrɔkɛ bon ale bɔra k'a fɔ sisan ko cɛ minnu ka baara de don donc c'est comme c'est des irresponsables ale ka jate la mais est-ce que kun dɔ t'a la cɛw bolo oui nani ne hakili la depuis introduction na ne y'o kun de f'i ɲɛna an ka ca dɛ n'i ye ko in munumunu yɔrɔ non n'i ye ko in munumunu yɔrɔ kuma kelen de don fɛn tɛ yen nɔ kanu de tɛ yen n y'o de f'i ɲɛna fɛn den ko tɛ koyi problème tɛ den nɔfɛ koyi problème bɛ den ba de nɔfɛ a t'o fɛ ale bɛ k'a débarrasser yɔrɔ yɛrɛ de ɲini ka bɔ den ba la den ba b'a la k'ale bɛ den c'est bizarre voilà voilà n y'o de f'i ɲɛna non société parce que ala ye furu da ka furusa da furusa man ɲi c'est vrai mais ala ko anw m'a sɛbɛn dɛ an y'a sɔrɔ yen kiraw ka taa na sallallahu alaihi wasallam furusa caman kɛra an ka sayiba ninnu caman de ye hali muso furu salenw furu n'i tɛ muso fɛ o yan'a ka se ayiwa aw bɛ den nɔfɛ kɛlɛ min na a y'a ta a m'a ta i tun man ka wolo mais e t'a fɛ i t'a bila mun na bon sisan o fana ye hakilina dɔ ye mais e b'a dɔn an ka jamana ninnu kɔnɔ yan i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ min b'a da don o kuma la i bolo mais an ye diinɛ ye minnu na arabu la furu bɛ sa ye arabumuso furu bɛ sa don o don n ma ban i kɛ kuma ma mariam mais e yɛrɛ b'a dɔn an bɛ jamana min kɔnɔ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ la min b'a furu min b'i da don o kuma la i bolo lamɛnbagaw k'a hakɛ to i bɛ taa dɔ sɔrɔ i muso sanfɛ mais i bɛ sɔrɔ mɔgɔ bɛ sɔrɔ min bɛ n'i deli ko non ko sitanɛ de sera a ma ko sitanɛ de sera a la ko a mago to nin kelen na bon o min filɛ nin ye
Olu an bɛ jamana min kɔnɔ furusa kuma mana na dɔrɔn sujet tabou de tɛ mɔgɔ si sɔrɔ min bɛ encourager o la. Mais tu n'as pas besoin aussi ko mais parce mɔgɔ que k'i encourager parce que fɛn min don e bɛ k'i yɛrɛ torturer muso min ni n'a bɛ ɲɔgɔn na k'a ye kɔnɔ ta walima a ye den sɔrɔ k'a man di ye i bɛ k'a torturer den min m'a ɲini ka na aw fila si nɔfɛ o bɛ ka tɔɔrɔ. Voilà. Fa ma sa ba ma sa mais den bɛ ka balo so kɔnɔ i b'a fɔ ko min fala. mais n bɛ ka ko réalité de fɔ an ɲɛna kun an ye recherche kɛ ka ko minnu ye a kɔnɔna la n ye ko olu de relater aw ye c'est-à-dire aw fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ peut-être moi à cette place mais toi à cette place an bɛ réagi ten kɛ mais jamana ka bon an ni ne fila dɔrɔn ma jamana ka bon plateau ma an bɛ kuma ni majorité de majorité bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ min bɛ sɔrɔ ka sigi furusa kuma kan ou bien an cɛ nin kɛra muso nin kɛra mɔgɔ min b'a fɔ a ɲɛna k'i furusa hali n'a b'a dɔn furusa kun fɔ ne ma nɔgɔn dɛ. a ma fɔ ko tu n'as pas besoin k'a fɔ ko mɔgɔ k'i guider ko Nandi ayi e yɛrɛ tɛ sa. Nandi ka nana a ma fɔ ko ka furu boloma walima an ka maakɔrɔw n'o ye jeliw ni funɛw ye k'olu wele kuma kunna e de n'a fila bɛ soju la degun min bɛ ka e ko k'e t'a fɛ wa e t'a fɛ a ka den wɛrɛ wolo e de n'a bɛ dilan kelen ka so kɔnɔ e de b'o dɔn a t'i dusukun na bilen e dun y'a dɔn ko in tɛna ɲa yanni ka taa funɛw ni dununw ni balaw ta ka na ko ne de y'a ta ayiwa a y'a fɔ k'a ka taa i t'a labila mun na. ne bolo n'a sera nin yɔrɔ in na est-ce que furusa fana man fisa ni nin ye parce que furuɲɔgɔnma filaw n'aw hakilina ma kɛ kelen ye furu tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ muso hakili la n kan ka furu ka denw sɔrɔ ne lamɔna cogoya min na n fa ni n baw bolo n fana bɛ fɛ ka nin ɲɔgɔnna de kɛ mais o tɛ e cɛ hakilina na mais munna aw t'o fɔ ɲɔgɔn ye yanni furu ka kɛ cɛ k'aw fɔ muso ye bari n'i y'a fɔ muso ye ni o tɛ bɛn muso ma a tɛ don mais pourquoi aw b'aw da de n'aw sera yen nɔ tuma min na ka sɔrɔ ka taa nin daga gɛlɛman ta k'a sigi anw da la ne kɔni bolo n'a sɔrɔ la furu ka sa dɛ bari nafa foyi t'a la. i yɛrɛ tɛ ka segin n ka kasi n ko kuma in ka fɛrɛ la nin aw tun b'a fɔ ɲɔgɔn ye na o tɛ kasi kelen ye mais ko in tɛ o yɔrɔ dɔrɔn ye n y'a f'i ɲɛna an bɛ jamana min kɔnɔ jamana bɛɛ ni a sigicogoya de don anw fɛ yan furu t'i kelen ye furu tɛ cɛ ye furu tɛ muso ye muso ye cɛ mana diɲɛ ko ko k'i la n'i taara ka so n'i ko k'i bɛ furu sa a bɛ f'i ɲɛna k'i ka sabali cɛ fɛnɛ n'i ko i bɛ muso furu sa cogo o cogo i fa ou bien i kɔrɔ ou bien balimaw b'a f'i ɲɛna ko non ko donne-lui la chance ko temps d'a ma k'a bɛ falen. o ka dɔgɔ dɛ ne kɔrɔkɛ furu bɛ kɛra musow de kan parce que Mali la yan cɛ bɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ k'i la fo ko taa sabali k'a bɛ ban. ayi o de an lamɔna o de la. ayi a bɛ f'u ye o. a foyi tɛ fɔ cɛw ye bari ni fɛn bɛ fɔ cɛw ye cɛw bɛ changer ne kɔrɔkɛ an kana taa nin sira nin kan yɛrɛ de i bɛna non nani a bɛ f'u ye ne b'a dɔn e bɛ k'i ka tasuma in dagoro min na mara ni bɛ ne sɔrɔ o la bi o a bɛ f'u ye wala a bɛ f'u ye n y'o de f'i ɲɛna furu an bɛ yɔrɔ min kɔnɔ an ka yɔrɔ an bɛ jamana minnu kɔnɔ yan bi an ka furu ni jamana caman furu tɛ kelen mara min bɔra k'a f'i ɲɛna olu fɛ yen olu ka jamana ninnu na kɔgɔji ka jamanaw ni fɛn ka jamanaw la olu ka furu ye cɛ ni muso de aw bɛnna la dɔrɔn a b'a fɛ an bɛ ka min yɛrɛ tubabuw fɛ yen tubabu yɛrɛ ka ko yɛrɛ fanba bɛɛ tɛ pakisi ye bi yan o ye mission améliorée de ye o donc an ka mɔgɔw bɛ ka to k'u den k'u ɲɛ kɛrɛ bɔ olu de nɔfɛ n'u y'o f'i ɲɛna yiri dɔ bɛ ɲali jamana dɔ la n'i y'a turu jamana dɔ la a tɛ ɲɛ ye fɛn dɔ bɛ ɲɛ jamana dɔ la n'i ko i b'a kɛ jamana dɔ la a tɛ ɲɛ ye anw sigilen bɛ min kan nani ni bi tɛ kunu n'i ko k'i b'i muso furu sa i bɛ ɲininka k'i bɛ a furu sa mun na ko a bɛ kulonkɛ kɛ n'i ko n bɛ muso furu sa a bɛ kulonkɛ kɛ cɛkɔrɔba b'a f'i ɲɛna ko o dɔrɔn de don wa n'i ko awɔ ko bon ko ni o dɔrɔn de don ko a to ta ko su in na ni safo selila n sɔrɔ so a b'a tɛgɛ kuru a bɛ fɛn dɔ du i tɛgɛ diɲɛ bɛ wuli o muso kelen tɛ kulonkɛ kɛ mais ni an bɔr'o la an bɛɛ bɛ k'an ɲɛmada tubabu ninnu ma k'olu ka taabolo de ta an y'an ta in bɛɛ de bila bɔra min y'a fɔ kuma daminɛ kɔrɔ la f'an ka segin an sugu de ma n'an seginna an sugu ma ko caman bɛ yen nani a bɛ ban o de la parce que Mali problème ba ye min ye n nana tile filɛ na n ye min observé dɛ o ye télévision lagosili tɛ parce que ne yɛrɛ ye télé baarakɛla ye o ye cinéma nivelasi ninnu ye fɛn minnu bɛ bɔ a kɔnɔ thème minnu b'a kɔnɔ série minnu don a bɛɛ sɛbɛnnen de don a tɛ ka kɛ ko o vie de bɛ nansarala diyagoya la dɛ parce que i b'a taabolo kunta ninnu caman ye a bɛɛ bɛ ta o de la Ricardo ye nin fɔ dɛ Marta ko nin tɛ kɛ tan dɛ aw b'o ta k'aw bɛ n'o imposer aw ka foyer kɔnɔ a bɛ bɛn yan a tɛ se ka bɛn o anw yɛrɛ minnu bɛ nansarala ten tɛ o anw t'a ye ten o
Voilà. Donc, c'est comme Madame Flaga Mifone dans le cinéma. Il veut mieux cinéma là. Tu vas voir que tu es tout à oui. Non, c'est pas ça. Donc, follow, furu mana siri. Aïma vient à follow, il va sur Tchène Mousso avec Yongondo, Koyo Kero de là, ou bien, Baligagnon. Mouna, au camion de Keroé, mais mi a dit Yongo, Tlalen ou Bella. Depuis n'habiter Nani fait, Niabe Naninga Marala, Niabi Demso, la Biki Demso Maratum, Niabala, Abetumena, Abe Fentumena, net terrible Jelway. Bavo Jelway, what Jelway Yabere. Chem tabimso talatene fait mais Naniga ni Demsoni, a Yiniga Sharai. Uta Jurusra la, comment on va faire tu ou Clalen wala. Bon, toi nous fait, look à Furu ou ready. Ou bien Janyon et 600, ou ready de Wasiri. Et il faut qu'on a be furu for avec Chuamena. Aïe, ali bien time, Mosoma, la Cananta Soma, Nanta Soroma, ou Halakere, toi ou fait à no manjande. Mais on choix avec laquelle sur les réseaux sociaux. Justement, on est même en tas de juguya parce qu'on met au relais. Alors, on le fait, ce n'est rien. On le fait, Tchègana présent. On va dire on a Tchègana Tekali Chebé. Et puis, on africaine. On be furu la rakle kuma be ketugo minde. Munun be taniga segin kanchele ubado. Ambe konyo sigi, ambe konyo kunku. C'est vrai, amba chama ke choufela la salu kono. Mais anga konyo la da be kle chama ere la on ere chama nga furu abe woro kla fokasi kungoli ni foma. Afamba bebe kea ni papier te do bulu ka déplacer kana wéré ambe warti kana basoro famille fla bebe ya donc o bebe nyana boya intéressé wéré be kofe aywa kuma do la pour que ka yere la ni sodia ambe dîner ke ambe fenun ke am ta masadla amba na meri ni fo mais alla da la fe on a amne ngulu siru na demba kulenga abebe ke ba mako yani amboke ambo chamanke c'est vrai est-ce y a femme nani donc quoi est culture codée. Par exemple, ni chinois asiatique ou culture takale. Asiatique fait vous ça manger. Pour ça manger. Mais où lui est fait, nous ni food la kabache, mana food kaba. Aga via on go fladi. Fakota la bakota la fly sur le terrain. Abta barake nyon fait, a yo sauté ou de. Yo revient en jamana ni ko ibe furu ça. E ba soro akuma be kuma tamim be furu be saya erreur e ba soro tamingera kele la folo ana akodnye dlanina o ka cha sani sai awo ba soro che fa digile mika ba digile mika balomso digile mika fembe digile mika no be furu de o macha che o fan fere parce que nete se ka ne se go yoro famia o be digi muso de kan o digi cheka de no o be digi cheka nani o digi cheka ne ko no be digi cheka ha no be digi cheka de piri aw makodo amba me ko chew man noko amba o bolo choko mina bi c'est plus pur bi chew yera koni on n'en parle même pas jusqu'à ce que chew yera demande dobe ka commencer ka boka chew yera ka wala o dénoncer non muso be non cela veut dire que mais muso sabalene do cela veut dire que digite ka ke chokane digi be ke choka to le no yerema digi be ke choka ça mais muso ba fa ka bo minando de kono ambe kuma gele mina o kuma gele de ça mega malatige muso be ka bo minando kono e muso ça dit muso be de gomi boko kene o itse ka muso e ka bora fendo kono tugoshi la ka soro jere ma bolo jigi ko do la ouais mara ne kan la man e yede kuma gele mi fo kuma yin yo kuma de ça muso be ka fendo le laje anga bimko o de be ka bita gele o be ka fendo le laje ku ko le ladike ni ko e bo ladike ya no ti nyen o de be ka na ni bian gele ko yin fa fla ni gele ya o de be ka na ni gele ya ko yin fa fla de awo me di bala e furu da je kono je le ba ya fa ka introduction kono je ne be furu ke na furu marali o muso di ouais mais en solo furu ke ni jaw wera bolo jaw de fene démissionnaire o la mene amega fo munun taw kun kai amega kuma kunu minka ne kurgan fuga ko kuma fo o wati muso kuma tuko mena eski ani bita kele no wa wati tikele merci wati tikele et puis problème est mi merci adama mu fo ame mundo voilà en faw
hali ni fɛn t'u bolo n'u se bolo bolokun ɲɛ kelen ni o bɛ na Nandi tout sauf dutigi kun k'a fɔ fɔlɔ ko nasɔngɔ tɛ n bolo mais bi cɛ b'a fɔ a tɛ yen a ka foyi t'a la n'i ka kuma latigɛ fɔlɔ dutigiw an faw aw si tɛ se ka o sɔsɔ yan an bɛɛ fa y'a kɛ dutigi mana a ka moto mankan mana bɔ da la lansara seli kuma bɛ fidiri gɛn walima mobili klaxon mana mɛn ka daminɛ an baw yɛrɛ la fɔlɔ bɛɛ b'i sigiyɔrɔ dɔn awɔ hali ni fini bɛ min kɔkɔ la i b'i sen fa an yɛrɛ ka du kɔnɔ fo ka taa an ka cɛkɔrɔba da ala k'a ni silamɛsiw bɛ dayɔrɔ nɛmɛ musomanin npogotiginin so kɔnɔ tafe sirilen b'i kɔkɔ la walima i bɛ chaise ta ka t'i sigi bulonda la non fo k'i sa voilà bon ne bɔra Mali kɔnɔ yan n'o taabolo de ye ka taa nanzara la ma bɔ yan ni muso ka cigarette min ye n t'a dɔn ma bɔ yan ni muso ka gulɔ min ye n t'a dɔn n taara nin ne san 25 ye tungan fɛ o tɛ bi ye dɛ mais toujours hali n'a bɛ bɔ daga kun kɔnɔ an b'an sigi ka ɲɔgɔn lamini ka dumuni kɛ waati dɔ n'i bɛ sigi k'i miiri i bɛ tigɛdɛgɛna i bɛ yan tigɛdɛgɛna gu bɛɛ ɲini i yɛrɛ ye awɔ lamɔ de b'o kɛ lamɔ de don c'est vrai mais aw ka nin hamburger clé minnu filɛ nin ye hamburger dilanna tubabu minnu yɛrɛ fɛ olu bɛ ɲini ka san an ka farafin dumuni nɔfɛ hamburger dɛ pizza dɛ shawarma dɛ o tɛ Mali taabolo ye sa voilà ne bɛ to fasa n fɛ n bɛ basi tobi n bɛ dɛgɛ dilan n fɛ n bɛ jinibere de dilan ɲamaku la mais n tɛ boisson to o boisson min i bɔra o de la i b'o de dɔn wa parce que o de ye n ka taabolo ye o tɛ yen nɔ bilen tuguni mais moi je pense que aw ne bɛ kuma kelen de la mais aw cɛw yɛrɛ de bɛ n'o de f'i ɲɛna c'est-à-dire an bɛ yɔrɔ min na ale ko solution jumɛn de b'a la solution min b'a la i b'a dɔn a fɔlɔ ye min ye fo an ka segin an sugu de ouais mais aw bɛ segin o ma cogo min na ka misaliya dɔ ka ladilikan dɔ di aw ma a ye aw bɛna muso min furu dans le futur a ye a tali dabila k'a sigi aw kun mobili kɔnɔ walima moto ka su fɛ o tɛ se ka basi ni ɲugu ni tiga dun surafana la faso kɔnɔ aw bɛ taa sigi n'o ye restaurant na ka hamburger san 1000 2000 k'o d'o ma n'a nana so kɔnɔ i y'a dege o de la a b'a dun de voilà madame nin kuma ye filɛ ka nin min fɔ nin a ye nin fɔ yan a ka ca ouais mais a ye nin fɔ yan n ko de nana ni kasi n ko kuma ye mɔgɔ bɛ fali dabɔ bin na ka di ɲaga d'a ma k'a ka tila ka bin dun i tulo bɛ kasi n ko kuma ye min na dɛ kasi n ko kuma ye nana nin de fɛ n ko an ka furu tɛ ka mɛn min na ouais mais aw yɛrɛ de b'a diya dɔn an na si cɛw de don kɛ mais e de b'a diya dɔn na a ye nin fɔ yan mais olu yɛrɛ de bi su o su non i ka surafana bɛ nalen sisan ka na nin dun e bɛ hamburger de dun e bɛ pizza de dun ne nana e ka so kɔnɔ non o de ye n'o basi dun ni to dun na surafana na o waati la sisan parce que e bɛ ne nɔfɛ k'a furu i bɛ investir mais sisan ne bɛ ka so kɔnɔ kati non an bɛ guloki de bɔ ɲɔgɔn kan a tɛ ɲɛ o cɛw bɛ kɛlɛ caman kɛ cɛ m'u bolo a ye changer a ka an mara cɛw bɛ kɛlɛ caman kɛ cɛ m'u bolo nka jo t'u fɛ jeliba a fɔ a ye a ye changer aw ka an mara voilà problème foyi t'a la an bɛ changer an b'a essayer ka aw mara a banna ko in y'o de ye ye min fɔ cɛw de bɛ ko in caman daminɛ ko ɲini tɔ olu de b'a daminɛ n y'o de f'i ɲɛna kuma kɔnɔ n ko de nana ni kasi n ko kuma in yɛrɛ ye yan donc depuis ko in yɔrɔ la ko kɛcogoya de man ɲi depuis ko daminɛna cogo min na daminɛ in cogoyaw de man ɲi mais a bɛ ten de o est-ce que i y'a faamu donc a wagati u bɛ sɔn a bɛɛ ma mais une fois muso mana don n ka so f'u bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ n'a kuma ye gɛrɛn na ko i bɛ muso ɲini na kuma min na ko i tɛ ban foyi ma ko sɔn ko n'a donna i ka so ko i b'i sago kɛ non i tɛ se k'i sago kɛ o diinɛ si ma jɛ n'o ye sisan ne kɔrɔkɛ diinɛ si ma jɛ n'o ye ne bɛ fɛ ka taa ni volet wɛrɛ ye sisan e bɔra ka furu cogoyaw fɔ fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min na o de ye logique ye Mariam y'a fɔ Finɛfa fana y'a fɔ i y'a faamuya an bɛ fɛ solution ye ka sɔrɔ an ka problème la e bolo an bɛ don min na komi bi an bɛ se ka segin o la wa fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min na non a bɛ gɛlɛya ne bolo an bɛ se parce que n n'a ni sisan cɛ yanni n ka na n ye fɛn dɔ jateminɛ n tun tɛ se ka imaginer ko Mali bɛ commencer hali ka o idéologie sɔrɔ ka an ka laadalafiniw n'an ka donfiniw don ba la Mali kɔnɔ bi n'i ye denmisɛnninw ta bɔlɔn kɔnɔna la fɔlɔ kolani ni fɛnmisɛnnin minnu tun bɛ yen i y'a ye bɛɛ bɛ ka don farafinya style kɔnɔ ani fɛnɛ fiɲɛ kura min cilen don bi in na n'o ye an ka kɛ an yɛrɛ ye n'a tɛ Mali dɔrɔn concerné a bɛ an ka farafinna jamana caman kɔ hali minnu bɛ tɛ pays francophone ye mɔgɔw bɛ ka sigi k'u ka kɔrɔlenw ɲini n'an danna sira la n m'o fɔ dɛ mais an bɛ sira minnu kan n'an y'an seginna k'a continuer don dɔ bɛ na kɛ a ka k'anw ɲɛna ka na k'anw kɔ hali an bɛ nanzaraw ka dumuni min kɛ an b'a bɛɛ to yen d'accord a siga ka na k'i la fiyewu d'accord an y'o yɔrɔ faamuya ne balimakɛ an bɛ se ka segin wa bari
fɔlɔ aw bɛ bɛnna kan i b'a sɔrɔ furu ninnu tun labɛnnen don an ka mɔgɔkɔrɔbaw de fɛ déjà jateminɛ kɛlen de don ka ban aw minnu bɛna furu ɲɔgɔn ma aw tɛ fɛn dɔw dɔn mais minnu ye furu dilanbagaw ye olu tun b'a dɔn mais est ce que bi mɔgɔkɔrɔbaw minnu ye furu dilanbagaw ye est ce que olu bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ a bari o de fana problème ye den caman bɛ yala la kɛnɛma fa b'a bolo ba b'a bolo mais masako fɛrɛ b'a la est ce que a bɛ se ka kɛ u côté la alhamdulillah an bɛ se ka segin kɔrɔlen ma ah bon an bɛ se ka segin a ma parce que maramu ye kuma dɔ fɔ o ye tiɲɛ ye quoi an ka jamana in a taabolo ye taabolo kelen dɔrɔn de don mais bi sira in a bolofara cayara kosɛbɛ kosɛbɛ tiɲɛ don sinon sira kelen dɔrɔn de b'anw fɛ yan depuis kunu fo bi kabini wagadugu kana kurubafɔ kana mande kana bila fɔ sigilen filɛ yɔrɔ min na sira kelen de b'an ka jamana in bolo mais bi a bolofara cayara a ye selimanko kuma min fɔ o b'a kɔnɔ o yɛrɛ de y'a tiɲɛni ma yɔrɔ yɛrɛ ye ani mara tiɲɛna bari an ka segin an kɔ o tɛ sɔrɔ foyi fɛ f'an ka kununko de lajɛ quoi an ka segin mara kan ka hakili to an yɛrɛ danbe la quoi mɔgɔ fa ma fɛn min kɛ i ba ma fɛn min kɛ a ma fɔ i fa ye k'i mɔkɛ ma fɛn min kɛ i ba y'a fɔ i ma muso ma fɛn min kɛ e de ka diɲɛlatigɛ sababu ye olu ye e nana o kɔnɔna na e nana fɛn kɛ i fa n'i ba ma fɛn min kɛ e bɛ wele cogo di a ka kabila kɔnɔ mais est ce que denw yɛrɛ lamɔlen don o la u k'a dɔn wa u k'a dɔn nin ye anw tana ye nin tɛ anw tana ye parce que an tɛ ka anw yɛrɛw ka culture yira an denw na ayiwa yɔrɔ dɔ la ne y'a fɔ famille de démissionnera Ayidara y'a fɔ cogo min Jeliba y'a fɔ cogo min cɛ de ye nasɔngɔ ɲinina ye an baw olu tun bɛ sokɔnɔna de dɔn ka occuper an na ka tobili kɛ yanni cɛkɔrɔba bɛ na yɔrɔ bɛɛ ka sanu mais sisan an bɛɛ bolo b'an kɔ an bɛɛ bɛ ka wuli ka ɲɛɲini n'i ye o misaliya ta c'est vrai giribuden ninnu caman bɛ bɔ burusi kɔnɔ mais bamakɔkadenw caman b'a la mobili bɛ tile k'u foroki mobili bɛ tile k'u furan fa bɛ min ba bɛ min mais n'a a gɛlɛmamaba yɔrɔ ye min ye ni da ka ɲi ka s'o ma ni hali ne bɛ gouvernement interpeller o la parce que a bɛ se ka kɛ o de ye ka réseaux sociaux ko in k'a jateminɛ dɔɔni seli yɛrɛ bɛ tɛmɛ k'an sigilen to réseau kɔnɔ an bɛɛ bɛ ka filɛ n tɛ n yɛrɛ bɔ a la bɛɛ b'a kɛ den bɛ bɔ baarakɛden o sigilen bɛ o kunbirilen b'a ka téléphone da la dutigimuso kunbirilen b'a ka téléphone da la den bɛ bɔ ka tɛmɛ den turu min bɛ Bamakɔ yan o de ka ca ni hakili ye parce que n'i y'a mɛn ko den a ka wolo ou bien a kana wolo k'a n'a wolo fɛnɛ ten k'a bila k'a k'a yɛrɛ lamɔ den an lamɔna de o mais n'anw lamɔna n'anw tɛ ka se ka den wolo dɔrɔn k'a bila fiɲɛ fɛ ten i bɛ muso caman ɲininka bi n'a dalen tɛ tilela mana ban dunna téléphone n'a ka so kɔnɔ dilan kan i b'a sɔrɔ a bɛ tilegan fɛ sunɔgɔ la den fitinin san 2 san 3 quoi n bɔtɔla n tun y'a to Fifi bolo ou bien n tun y'a to Kadianin bolo i m'a to mɔgɔ bolo parce que i y'a to a denmisɛnnin ɲɔgɔn de bolo fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ o kɔnɔ donc mara bɛ min voilà o de kama o yɔrɔ la ko dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ ɲa cɛlakaw ye parce que ninnu bɛ taa kɛnɛma di olu de ye ɲininikɛlaw ye anw ta c'est secondo muso ka dɔ k'a yɛrɛ ye a ka ɲi parce que i bɛ cɛ dɛmɛ mais ni aw minnu fana bɛ yen an balimamuso minnu bɛ yen n'olu bɛ so kɔnɔ k'olu tɛ foyi la n'aw kan ka tobili de kɛ k'aw janto den na don o don patron mana na so kɔnɔ na f'a yɛrɛ k'a ka moto jɔ wali ka mobili jɔ ka don bɔlɔn kɔnɔ ka mɔgɔw dɛmɛ k'a denmisɛnnin ɲini donc a sɔrɔli yɛrɛ fana kun t'a la o yɔrɔ mun filɛ nin ye ne fana tout le temps n b'a fɔ ni kuma sera n ma ne bɛ gouvernement interpeller bari n delila ka ko dɔ don dɔ la n bɔra yan baarayɔrɔ la 22h à 22h n bɛ ka taa so n ye denmisɛnnin kuluw de ye u bɛ sira fɛ u bɛ tagama na u yɛrɛ ma i y'a faamuya u bɛ sira kɛrɛkɛrɛw na ten dɔrɔn sunkalo tɛ dɛ ni sunkalo na b'a fɔ ko laada dɔ b'anw fɛ u bɛ fɛngɛ ninnu kɛ sunkalo tɛ et puis vacances yɛrɛ fana tɛ hali vacances ne tɛ se k'a faamuya 22h denmisɛnnin minnu n'u cɛyara ni kɔrɔbalen min b'o u cɛ la o tɛ tɛmɛ san 12 kan denmisɛnnin 4 a ma ye ne ye n jɔ de mais o bɔra min aw bɛɛ bɛ min aw ka so bɛ min Nani mais mini ko ga hakɛto ne taara jamana dɔ la u ye dɔ den minɛ n pe jigilen mɔgɔ min fɛ yen nɔ a den u y'a minɛ su fɛ a bɔra u ka so de market de bɛ kari kunna k'a bɛ taa yen nɔ sanni de la a kɛra 21h de l'enfant n'avait pas 18 ans u y'a ta dɔrɔn paf
o taara n'a ye u ka commissariat la a y'a somɔgɔw ka numéro ni fɛn u y'a wele c'est à dire u ye baaradaw kan fo an badala lu bɛ u hakili bɛ latigɛ k'u den 18 ans to a ka bɔ kɛnɛ ma an yɛrɛ fɛ tant que den ma 18 ans sɔrɔ hali man kan ka bɔ k'i bɛ taa ɲaman fili ka kelen to so kɔnɔ parce que u b'a considérer comme mineur n dɔnbaga lajɛ dɔ bɛ yen misaliya la ale ye kasara sɔrɔ ten a tɛ kɛnɛ ma dɛ cɛ bɛ taxi boli den musomanin bɛ a senfɛ a ye jɛgɛ de kɛ tulu la a kɔnɔma falen kunna a ye jɛgɛ kɛ tulu la a bɛ ka jɛgɛ yiran a sigilen bɛ salon kɔnɔ a bɛ kuma la téléphone na maintenant sɛgɛsɛgɛliw la a bɛ komi kɔngɔ tun bɛ den na den musomanin san 3 a nana essayer ba bɛ min kɛ k'a b'o ɲɔgɔn na dege ka kutu kɛ ka don tulu la k'a b'a yɛlɛma voilà tulu de filɛ ka yɛlɛma a kan ka jeni maintenant a kɔrɔma ɲɔgɔnnin 3 bɛ yen 2 wɛrɛ bɛ yen olu fana ye musomaninw ye tulu ye min jeni o tɔ 2 olu u y'a ne kɔni ni muso fama kuma ka a ka kunnafoni sɔrɔ o b'a sɔrɔ an bɛ ɲini ka don a ko kɛli san 5nan na u y'a den bɛɛ minɛ a la ka tila k'a minɛ ka taa datugu a kɔnɔma falen tilala ka jigin ka to kaso la denw ma to a bolo Allahu akibar ayiwa o kɛra anw fɛ yen voilà bon nani madame filɛ ko min fɔ o y'olu ka o ye système ye système b'olu fa ça veut dire den nafa ka bon mais e filɛ ka min fɔ nin o den ninnu caman bɛ la majorité e b'a dɔn e ye min ye voilà den majorité fanba ye min jɔn de b'u ladon e m'a mɛn ko den bɛ gɛn de ye wa den bɛ gɛngɛn de ka gɛngɛn den bɛ gɛngɛn min kan ka gɛngɛn n'o tɛ so kɔnɔ dun a ka gɛlɛn la fɔlɔ filanan ye jumɛn e ɲɛ b'olu den minnu na dɛ olu gɛnnen de don ka bila kɛnɛ ma parce que olu fa ni ba bɛ bɔ fayiri fɛ olu bɛ don fo su ni den ye kuma ni fɔ dɔrɔn a yɛrɛ mɔgɔ bɛ tile kɛnɛ sɛgɛn la kɛnɛ ma sufɛ mɔgɔ bɛ na k'a bɛ ni lafiya a bɛ tila ka na mɔgɔ tɔrɔ a ye taa kɛnɛ ma ala i kan ka taa mɔgɔ min ɲini ka na n'a ye mais den ye mun de k'i la n'i bɛ a tɔɔrɔ ta nin ye den tɔɔrɔli de ye a ye mun de k'i la non ale ka priorité tɛ den ye o ale ka priorité tɛ den ye ale ko a yɛrɛ de o de kama n'i y'i ban ni mais ne kɔrɔkɛ i b'a dɔn a sugu ninnu dɔw fana bɛ filɛ kɛ n'u ye muso furu san 1 san 2 n'i ma den sɔrɔ furusa de bɛ bolo la dɛ o n'o somɔgɔw bankun den ko in ma ko camanba de b'a la minnu yɛrɛ bɛ ka den yɛrɛ wolo tant t'olu yɛrɛ bolo k'u occuper den yɛrɛ la madame bɛ kuma min fɔ sisan ça on peut comprendre n'i yɛrɛ y'o fɔ i bɛ muso min furu n'i y'o fɔ muso ye ni muso ko bɔn den dun ka di ne ye a b'a ka responsabilité de kɔnɔ ou bien nani madame bɛ kuma min fɔ sisan tellement ko yɛlɛmana ah sisan taa mali baara muso baarakɛla yɛrɛ bolo ka tɛmɛ muso baarakɛbali kan muso baarakɛla bɛ se ka bɔ ka taa ka na ko min yɛrɛ ɲɛnabɔ sokɔnɔ bi sokɔnɔ ta in tɛ se k'o ɲɛna parce que ale ma dilan fɔlɔ k'i sigi yɔrɔ komi sisan zuma ko tɛ sanga la tuguni tiktok nan'o remplacer ka tila tiktok ni fɛn na n'a ye min ye tiktok kan téléphone 2 de b'a bɛɛ bolo min bɛ ye tiktok kan téléphone dɔ in bɛ ta a bɛ madame wele e ka taa tiktok kan man e ma bingini ni palmɛri ya e ma o y'a kɛ tan c'est madame Bayou kantigɛ koyi donc tile bɛɛ bɛ kɛ nin de la i ka climatiseur kɛlen don a la ale sigilen bɛ so kɔnɔ a ko n cɛ ko n kana baara kɛ min cɛ ko k'i kana baara kɛ mais i tɛ fɛn kɛ fɛnɛ min bɛ se ka cɛ nin kɛ e fɛ déjà ni cɛ k'i kana baara kɛ denw bɛ yen nɔ o yɛrɛ ye baara ye fɔlɔ o de kama n k'i ma don o don n b'a f'i ɲɛna n ko kalan bɛ mɔgɔ développer de mais kalan bɛ farafinmuso tɔ cɔrɔkɔ de nani yani kalan ka na an ka cɛkɔrɔba ninnu tun ye jufu de ye u ye fɛn bɛɛ dilan e ka 92 den ninnu olu caman de bɛ taa ka segin u cɛw bɛn'u plaît k'u tɛ se tobili la parce que a ma dege o a ma yira a la mais e b'a dɔn den bɛ dege tobili la wagati san joli ya ayi ne t'o dɔn den bɛ dege tobili la depuis san 2 aw yɛrɛ ka wagati ninnu na aw tun bɛ taa baramanin san ka filabulunin tigɛ awɔ an baw yɛrɛ de tun b'a san ye olu tun b'a san ye ŋɔmi yira fagaliw ni ɲinciw ni tasa bon i ɲɛ b'o la o wagati de den dege kuma ye tobili la o de tun y'an ka tulonkɛlaniw ye e ma ye o wagati denmisɛnninw a bɛ ni se bɛ minnu somɔgɔ ye ka bebeden san ka d'u ma o bebeden san ka d'u ma se tɛ minnu ye u bɛ kalanni dilan ka kɛ bebedennin a bɛ taa bebedennin da fɛn dɔ kan ka fini biri a kunna ka fini biri a kunna ko n ka miseau bɛ sunɔgɔ ou bien n ka mira bɛ sunɔgɔ la a bɛ k'i occuper a la parent bɛ ka fɛn dɔ de transférer a kunna karisa don la i bɛna kɛ denbatigi de ye a kan ka kɛ tan de i kan ka occuper den na tan de donc depuis a fitinin o de bɛ ka dege a la
a bɛ fɔ ko bon den fitinin taa nasɔngɔ minɛ i mɔkɛ la i cɛ la ni a ye ko dɔ kɛ don min na cɛ b'a k'a tɛ nasɔngɔ di mɔkɛ b'a k'a tɛ nasɔngɔ d'a ma a bɛ taa ka t'o deli fu tɛ o cɛ in manière i ni cɛ mana diya cogo o don la jaabi ye gɛlɛya bɛ yen don min na ni cɛ dimina i kɔrɔ k'a tɛ nasɔngɔ d'i ma i kan k'a négocier cogo di technique de négociation de transférer tɔ don depuis o wagati i bɛ den musomanin ni cɛmanin jɔ sisan ka kalamani 2 d'u ma k'u ka kulonkɛ kɛ i b'a sɔrɔ musomanin b'a ta yɛlɛma ka kɛ bɛɛden ye cɛmanin b'a ta yɛlɛma ka kɛ marifanin ye o ye mun ye cɛ ye du kɔlɔsila de du tɔbɔtɔbaga ye muso de c'est vrai c'est vrai muso ko sisan cɛ bɛ ka min ɲini ale yɛrɛ bɛ k'o ɲini ale tɛ so kɔnɔ cɛ tɛ yen ale mago bɛ min na cɛ tɛ sɔrɔ bi min b'o d'a ma an bɛɛ bɛ ka balo fɛrɛ la an bɛ ka balo cogo min na bi an bɛɛ b'a dɔn kalo la nin bɛ e bolo mara min filɛ ka réalité dɔ bɛ yan nɔ mais mara o tɛ mara ninnu fɛ parce que o temps yɛrɛ t'olu bolo diɲɛ don o don n bɛ taa mariage la n bɛ taa fɛn na surtout kelen bɛ ka ko kura min daminɛ sisan mariage kelen uniforme 3 a ko nin ye n ka mairie ta ye nin ye n ka tileganfɛ ta ye nin ye n ka kɔɲɔkoli ta ye sisan o donnen b'o de la cɛ b'o wari bɔ min k'o di o ta yɛrɛ tɛ aw bolo hali yɛrɛ t'a sɔrɔ o de kama bi ma anw ka yan nɔ c'est très très compliqué a ko ka gɛlɛn kojugu donc cɛ b'o bɔ min k'o di e ma ale ye muso min bɛ baara la Mali sara bɛɛ bɛ sara da dɔn bɛɛ bɛ Mali sara da dɔn y'a muso fanba min bɛ baara la n'i y'a jɔ 100 o 100 60 a bɛ taa ni bolifɛn min ye baarayɔrɔ la cɛ de bɛ tila k'o wari bɔ sansɔngɔ bɔ a kun k'a d'a ma ka taa n'a ye baarayɔrɔ la cɛ kɔni b'a to yen dɔrɔn a ka taa pour que ale kunkolo ka lafiya a yɛrɛ ka lafiya psychologiquement sinon i b'a sɔrɔ a ka baara min ka baara nafa bɛ se a ka denbaya ma a tɛ mɔgɔ 20 bɔ 100 o 100 a tɛ mɔgɔ 20 donc minnu fana bɛ to so kɔnɔ olu fana banna fɛn bɛɛ ma ka o de kama n y'a f'i ɲɛna o don ko ni baarayɔrɔ ko dabilala Mali la don o don Mali furu tila bɛɛ bɛ sa mais ninnu tɛ baarayɔrɔ dɔn est ce que ko baarayɔrɔ kɛ jɔn de bɛna d'i ma ye i yɛrɛ b'i ka fini ko i yɛrɛ b'i ka nin kɛ ne yɛrɛ bɛ min lase aw ma aw minnu bɛ taa dunanya la hali n'a ye dumuni kɛ n'an tilala an yɛrɛ b'an ka seti ta an bɛ taa ne jiginna n ka cɛmaninw na filani fitinin 2 bɛ n bolo donc an ma nɔgɔ jiginna n ka cɛmaninw na ɲɔgɔn daminɛ samedi ka taa baara kɛ césarienne wow anw fɛ yan nɔ a ka bon hakili ma Mali la yan nɔ i ka congé de maternité c'est 3 mois dɔw yɛrɛ bɛ tɛmɛ hali 3 mois kan a tɛ foyi cɛn ye wa hali congé yɛrɛ kɔfɛ fana n'u ye baara daminɛ fana yɛrɛ don min ka di n ye n bɛ taa don man di n ye n bɛ sunɔgɔ ni denw ye ayiwa n'u tun bɛ ka mɛn yɛrɛ to la o don jamana dɔw fana bɛ yen olu b'a fɛ k'a dɔn ten ni muso jiginna congé bɛ di cɛ fana ma kalo 3 kalo 3 ayiwa baasi tɛ ala k'an dɛmɛ dɔ wɛrɛ bɛna bɛ ko an ka wagati sera an ka waati sera Mariam sisan an yɛrɛ an tɛmɛ ne kɔni bolo tɛmɛtɛmu de don an tɛ se ka a ɲɛnabɔ n'an ma tɛmɛ sira dɔw fɛ mais komi wagati sera ka ban an bɛna a conclure sisan an bɛ se ka mun de fɔ nin cɛ ninnu ye minnu bɛ ban u yɛrɛ jeliw la parce que an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ den bɛ kɛ min ye sini t'a dɔn ni e banna a la k'a to a ba dɛbɛ la ani ba ye sɛgɛn ni degun ni tɔɔrɔ ni ɲanun kɛ o den bɛ kɛ fɛn fɛn e t'a dɔn dɔw yɛrɛ bɛ muso obligé k'i ka taa kɔnɔ tiɲɛ o bɛɛ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ ko taa kɔnɔ in tiɲɛ ne t'a fɛ n y'a f'i ɲɛna n'i ma sɔn dɔrɔn o bɛ taa k'i to yala an bɛ se ka mun de fɔ ni cɛ ninnu ye ayiwa ne yɛrɛ kɔni bolo a kuɲɛ kiti kan ka to Ala bolo c'est e banna den min na kabiri a ma bɔ ka fiɲɛ minɛ walima a tɛ hali ŋunumali ɲɛdɔn fo ka n'o balikuya k'o kɛ mɔgɔ ye awa e ko an tɛ kiti to Ala bolo sa wa o ye ne ka jate ye parce que muso n'i ko la k'i bɛ fɛn fɛn kɛ i laban i b'a k'i yɛrɛ de la n'i ko i bɛ fɛn fɛn kɛ ko k'i yɛrɛ mɔnɛbɔ o la i bɛ tila k'o k'i yɛrɛ de la parce que a kɛra cogo cogo i b'a sɔrɔ wa den sugu falennen b'a fa kan mais e mana fɔ k'i bɛ ko kɛ ka mɔnɛ don o cɛw la a kana segin i yɛrɛ ma bilen diɲɛ kɔnɔ mais i bɛ laban ka k'i yɛrɛ de la donc jaabi min bɛ se ka ye o ko la komi fɛn de b'an kunna min ka bon an bɛɛ ale de y'an bɛɛ da i b'a to bolo n'a y'a minnu k'a bila yɔrɔ min na a bɛ yen alhamdulillah d'accord fɛn tɛ Ala bɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a to Ala bolo i y'a to a tigi bolo o b'a sara cogo di Ala tɛ juru dɔn nka a bɛ juru sara dɛ ayiwa ne balimakɛ o waati sera an bɛ se ka mun de fɔ k'a ko in kuncɛ Mariam ye kuma kelen min fɔ o don komi kuma a mana kɛ cogo o cogo an bɛ dɔ fɔ sinon
ni ko ngo ala ko ko bana quoi ni mo ko wala dali na ka ba fo ite ni aminate ali bi mi yoro mi fo sadigi cebeta ni nge quoi cebeta ke de cebeta malika bon quoi cebeta ni nge de mais ni jogo ni sabatilen no cemunu na uma cew bo folo quoi mu bo wallahi sono cere ni ka cere silindo ka dafalindo ka sabatilen quoi akana ke doro kunye cede ki ka cere sabatilen la dafalindo ira joli tsega bawna fifi ma poche kono fen o de tay ani bulu yera ma wora ka poche dala ibu wole to di fi mo ko zodi wi o de fana bon ni ma min bana joli la dun est ce que buna ga ma wora ta fe c'est ko fe diruguru ma me jila togo togo abada donc mitma mi fi ka fara mara fa kuma nga o de ye munu mbeni waliya cha munu ma waliya ma chawbo sono munu yu bo furu benga de do parce que antina saka ngo fe tuguni quoi nga ina fo ga kuma ko na yero do fo nani ikoko yalma chani muso debi ke do folo ka nyonye ay kuma ka mi fo nyonye quoi donc furu kele ko fe nana kana bona e sera do fe munun ta ka kuma ka kono na debi ye ya jamba quoi mara mo mi fo ko be dum ga ala de nyana ma bi do mo lati dugo ala la abada kuma to dendi ni dota dora be na donc no ni mi fam yala munu men mo waliya ma chawbo folo sono ni chawbo utake ko d'accord anyo yoro fam ya ne ko roke amina yi fam nani yana ngaji ne ba fo yana ngaji an biyo la ngaji an talo yoro la fe munu me ka sababu ya kana an fere ko la alibi fante ya bala folo de ko kan na senga folla ante senga folla alni anno a yeli ka dogon amanji de jala be menani ambe fe fe ga fere ke kanuya ni dana ya kana furuso kono nani kanuya ni dana ya bani furuso kono de be kana ni ko be ali jamana yere kono dana ya mana banana ya bani mkere de be kana ni na bani aramado ni yonche idale me femina akachala ibo kanu yo refie ko inte din ko yo niko ku banu jella du banu jella e ba fo din so la yi balade problème me depuis din ma soro ale ko de ka kana ke ay do no ma fi na che na lo ne no minga go che aga fo ko ni ngana ke o ka tla ka ke le problème de din yere no fe de agato ta ni min kima ka kana ke bo fambi bolo muso ou bien ni cheki ma ko akana ke na ya fie ka ko akana ke ne bolo problème to yoro la to ni yo ke isigila ka conséquence mbeno c'est problème yere ni mo kelen ta ke wa ka problème de an la me bako ka ouais problème de deux no feu dirve mesi mo nyina ni orangwa ay o jina na ni orangwa ay o manyine yoro fondelo parce que ako yoro fe no directeur radio la kuma ni tel la kuma afin bébé abete fo vraiment abete fo ay abete fo anyore fo agenda dona ni kuma mi ya aba abo kuma don amba don fe ko wati sura kuma te akoma wati chamana je so libe jam sori abeke oui c'est vrai OK mais comme ko de vera el mabi donc nani anga fere bereke kanuya ka sigana anga furu kono nani gelen nu chama mi antange kanuya de mana furu kono atsika nyana bo atsika nya yebe gele chamana abedi kanuya minte or pani kanuya be ni be panko chama nguna ama de nu ayra bo fo anga demsena kuma de bandemsena wo kuma be fo woni ko mo man nanga ski iko nanga ke sigi la gele ya da gele tanti mais kanu ne ba to ibe yafa gele ya ima chere do donc anga do de ke kanuya ka sigana anga o stratégie de hinali bi mum se ka to jeni muso u se ka nyon kanu ka furu kono sona c'est ça me formalité remplie de kanunti bono ngera dono ite furu fo sorala avec ko plus provoquer nya famia merci beaucoup ne frère mi da ne kolke ka kuma kan ni kanu nana kanu fene mako be entretien la c'est comme de l'or ni ka sanu mara sokono ima labo ima entretien kala be fi dawla tala donc ni ibe entretien kala dongo do
a bɛ a kodiya i yɛrɛ ye donc ni kanu sɔrɔla dɔɔni bɛ yen koyi bari furu bɛ kɛ waati min na o b'a sɔrɔ dɔɔni bɛ yen nɔ o dɔɔni in bɛ sa de donc an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni tun y'an ka bi jɛmukan ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko ala ma baasi kɛ siɲɛ wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kɔni sera fo ka tɛmɛ